sanu bɔra yɛrɛ ka taa duguba kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ sira tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sanu yɛrɛ bɛ bɔ an ka jamana minnu kɔnɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ sanu bɛ bɔ Kayi tɛ sira tɛ Kayi sira kan n'i ye Burukina ta k'a lajɛ sanu bɛ bɔ dugu min na i bɛ taa sɔrɔ sira tɛ yen n'i ye Niger ta k'a lajɛ fɛn min ye est-ce que i b'a kalama Itiri ni Wamaro yɔrɔ jumɛn Niger dugu min na uranium bɛ bɔ yen sanu tɛ yen Ibrahim mara nin kan ko nin yɔrɔ la k'an t'an yɛrɛ ɲininka dugu mun bɛ sanu bɔ mais i bɛ taa sɔrɔ o dugu yɛrɛ kɔnɔna la sira tɛ yen ka taa sanu bɔ yɔrɔ mais avion bɛ ta ka taa sanu bɔ ka taa n'a ye Ibrahim kumara o kan Ibrahim kumara mun kan a ka kuma bɛ hakili jigin fɛn kelen kan ni Ibrahim da ma s'o ma n'i ye uranium lajɛ la France à peu près a plus des dizaines de centrales nucléaires mais a bila kun na ko le Niger n'a aucune centrale nucléaire uranium bɔli la mais bi n'i ye Mali ni Niger ta k'a lajɛ ni centrale kelen d'u ma on peut quand même produire à peu près 50 000 mégas. Donc, ça veut dire qu'on peut se faire CEDEAO Afrique bien servi courant avec une seule centrale nucléaire. Plus de 50 000 mégas, on peut se dire. Mais bien, on devait courant à la 3 heures, 4 heures de temps. Mais au même moment, France avait des dizaines de centrales nucléaires là. Fait, et Niger, Iran, mais on entend quand il nous y a blanc qu'on a quantifié, quand il y a fantasme. Fin d'Obiano Mala, ou le débat. Ibrahim a discours en préparé car idéologiquement en cas de ambe samika oriani dambe sarado o Ibrahim a discours asima discours mon kofo aba il a fort depuis le 16 septembre 2023 domina anya ASC Akinata Kash les chefs de lutte ko gourma anya que domina au don barakera et résultat il y a terrain sans fait anya combat mené à dira anya kele munike anya nafai an ka ministre de défense u ye réunion minnu kɛ a n'an ka chef d'état-major ale ni an ka service de renseignement bɛ tigɛ di min kɛ ɲɔgɔn ma an y'a nafa ye a kɛra sababu ye an évoluera ka na bila mars 2024 la o kɛra sababu ye tun ka tila k'an bila on a pu mettre en place une force conjointe Assimi da ser'o ma tu sais que Assimi c'est un vrai commando il a fait l'historique il la rappelle maintenant de nos systèmes de défense o de sen fɛ an sera ka ɲɔgɔn na bi o de sen fɛ an sera ka ko caman kɛ o de sen fɛ n'i y'a mɛn AES défense dɔ de bilala en place d'abord sɔrɔsi dɔw de ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye ka baara kɛ Assimi da ser'o ma Assimi da sera kuma filanan ma an k'a bila an kunna AES kɔnɔna la an bɛna fɛn minnu bila sen kan n'o ye papier ko ye n'o ye taa ni ka segin ko ye k'an k'a bila an kunna an ka finitigiw bɛ surafɛn minɛ min na k'a dɔnna n'amana mun bɛ an ka frontière la k'a bɔ Niger ka na Burkina k'a bɔ Burkina ka na Mali la tɔɔrɔ min bɛ jamanadenw ka surafɛn minɛ la k'a dɔnna wa ko fu bɛ sirada la parce qu'il va avoir un document min bɛ kɛ sababu ye k'a document kelen hali ni fila minɛli la fo k'a tigi sa taa se fila donc les trois présidents doivent se concerter pour lutter contre les raquettes là o kɔrɔ an bɛ kuma minnu fɔ Assimi y'a mɛn a da sera a ma. Comment là-bas ça c'est la création d'une banque de l'AES. On va permettre qu'à mon équipe au coro et Malion Kanyoro Jatim ça. La meba Bekanoro la main. Moi be faire un mifo. On va sur une kono. 111 France 400 millions de dollars à bord sur le CFA là. D'euros plutôt à bord sur le CFA là. À bord sur tout dit. En manga réserve de consigne qu'a dit Francima. Anga Sanu, anga Marjane, anga Lulu, anga Nege, anga Kori. Maintenant, il y a une banque créée. Au banque est reposé Mouga. Est-ce qu'il y a un monsieur qui a CFA là, qui a la Banque centrale des États de l'Ouest, la BCAO là, qui a la banque créée. Économie sous la commentaire là. Au cours de banque non. La banque d'investissement là, a des cours de confort. Est-ce que BI, BCAO Moumbé, ni français, il y a instruction du FMI, FMI instruction du Banque mondiale, on devait BCAO qui a banque ou à vitailler. Mais bien, on a banque ici, on a des ressources de bon monde. Bon, quand on a fait vers une création de monnaie, c'est que sur la site de quoi tu comment faire fille. Comment dogoléndo. Donc au c'est fait, on va permettre quand on a ressources identifiées coudon, quand on a demandé sécurité. Tu sais que voir créer une flène toi vous saro de ignorer. Ou à mon de la benendo toi vous boulot. N'a pas voir créer nous prenons quand l'économie sabotée. On nous bête de couverture sur au mon fenêtre la benendo. Au fenêtre d'autres que les phases du croix nous la benno quand l'économie sabotée parce que n'anga war créer France au cette puissance là France deviendra la 23e puissance économique au monde. France est 23e dit ou bien 27e dit France est beaucoup ni Maliaka ni Farafina ni AES na mora CFA là France be bini ni joro tan godi amina yi boti jante Assimi ngakuma be bolini ka Assimi ngakuma be bolini min kan tun ka tla ka donc ka fo alibi bara tawbe
moment sama ka bɔ parce que document juridique dɔ kan ka la ka taa bila OTAN t'a la américain t'a la wari ma ɲini mɔgɔ fɛ an b'an kunsiyɛn mɔgɔ ye nin y'a réunion fɔlɔ ye c'est la toute première fois an ka réunion kɛ ko tubabu ma caya ni fɛnfinma ye an ka réunion kɛnɛ kan hali n'i taara CEDEAO ka rencontre la i bɛ taa sɔrɔ blanc ka les ambassadeurs accrédités la o kɛlen bɛ ka salle kɔnɔna fa les espions u nana note t'a la ni min ka kuma fɔcogo m'u diya u bɛ coup d'état k'o la bi i bɛ nin salle kɔnɔna bɛɛ kun lajɛ tubabu kelen kun t'a la tubabu kelen kun t'a la a bɛɛ ye farafin gansan hali ni min jɛlen don farafin de don africain de don k'an sigi sans pression et sigiba kalama sans tabou k'an ka jamana saba kun ka o kuma fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye c'est le lieu de remercier l'ensemble du peuple de l'AES pour leur résilience pour leur confiance k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ bi o de to n ko bi c'est historique n'o tɛ décision bɛ ta an bɛ influencer ni décision ye ni banque mondiale ka mɔgɔ tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ FMI ka mɔgɔ bɛ yen ni FMI ka mɔgɔ tɛ yen BOAD ka mɔgɔ bɛ yen en tout cas kɔni i b'a ye k'a fɔ partenaire technique économique et stratégique économique mɔgɔw u sigilen bɛ partenaires bɛ fan bɛɛ la kori ni kuma min m'u ja u b'a noter u b'i éliminer u b'i éliminer bi alhamdulilayi an sigira sommet kɛra bi o de wolola confédération na donc ka kuma di ma bi o de kɛra Ɲame nka o yan'o cɛ an b'a fɔ maa fɔlɔ min sera yen o kɛra Ibrahim ye ale sera yen kunun Ibrahim ye kilomɛtiri 9 dɔw ko 10 dɔw ko 12 k'a bɔ aéroport Amani Joni na ka taa fɔ a siyɔrɔ la ani Canimɛ tɔgɔma la sen na kilomɛtiri dɔw ko 9 dɔw ko 10 dɔw ko 14 bɛɛ y'i ta fɔ mais u bɛ tɔgɔmaliw sen na ka taa adamadenw ma sɔn u ka don mobili kɔnɔ jama bɔli bolo bon e k'a bila i kunna 3 pays sous embargo 3 pays sanctionnés 3 pays en ce moment maintenant sous quand même je ne sais pas l'interdiction des blancs moins tout bolo foyi tout bolo n'i ye nin dugu saba suspendre k'u bɔ fɛn bɛɛ la 3 pays de coup d'état ils ont pu mobiliser leur peuple 3 pays en transition n'i y'a ye nin dugu saba u suspendre don aide tout bolo foyi tout bolo kabarala ka CEDEAO da ka sommet ma deli ka ni ɲɔgɔn sɔrɔ CEDEAO bɛ sommet k'a ban hali mɔgɔ tɛ bɔ a kalama CEDEAO sommet bɛ k'a ban hali mɔgɔ t'a dɔn ko sommet bɛ yen c'est pour te dire que l'AES est la volonté du peuple k'a bɔ aéroport la fo a siyɔrɔ Ibrahim ni Cani bɛ taama la donyɔrɔ tɛ yen u ma se ka don mobili kɔnɔ a bɛna mun kɔ kosɛbɛ n'i y'a suspendre don dɛ n'i y'a ye k'a fɔ Esiba Kalama sanction baden man kan n'i y'a k'a fɔ on est sanctionné par la communauté internationale on a pu mobiliser et puis a fɔra ko nin dugu saba de bɛ zone rouge la anw de bɛ insécurité totale la u yɛrɛ ka fɔ la ko anw de tɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ armée t'an bolo foyi t'an bolo mais on a pu se sécuriser on a pu sécuriser maintenant notre événement un événement majeur bi an sera k'o kɛ. ok ayiwa an bɛna tila ka se sécurité yɔrɔ ma parce que an ye kɔrɔfɔ dɔw caman mɛn o kan yan'an ka s'o ma an y'a k'a fɔ président ninnu bɛɛ u ye kɔrɔfɔ da u ye kuma caman fɔ i bɛ se ka kumaba jumɛn fɔ an ye ni nafa bɛ minnu na. discours saba de kalanna a discours kelen kelen bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa ça fait n'i ye discours saba in ta k'a lajɛ discours dɔ in kumakan bɛ dɔ in kɔnɔ dɔ in kumakan bɛ dɔ in kɔnɔ ces 3 discours là sont complémentaires. Ni Ibrahim ka discours ta Ibrahim ka discours bɛ kuma kelen de yira on peut toujours éliminer un ennemi mais c'est pas facile d'éliminer une idéologie.